Araba ye utu kalo tile 20 san 2025 an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati cogoya la kunnafoni waati sera a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛ la bi fɛn min ye Burukinabew ka minisiri ɲɛma ale ye n'o Rim Talba Jean Emmanuel la Ouedraogo ye ale kɔni ye i kunda anw ka faba kɔnɔna kan yan kunu utukalo tile 19 san 2025 a nana teriya sira o ma ani baaraɲɔgɔnya a nana waati min na sa anw ka minisiri ɲɛma ni o ye général de division Abdoulaye Maiga ye o ye a bisimila an ka pankuru jigi kɛnɛba kɔni ale la ka taa se fɛn min ye gouvernement maatɔw ye ka taa se fɛn min ye Burukinabew ka lasigiden minnu bɛ yan nɔ olu fɛnɛ kɔni bɔra ni ka t'u ka minisiri ɲɛma ni ka ale kunbɛn o kɔfɛ sa ani an ka minisiri ɲɛma kɔni ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya u fila ni ɲɔgɔn cɛ aéroport pankuru jigi yɔrɔba yɛrɛ kɔni ale salonba o kɔnɔna la n'o bɔra yen nɔ a sen bɛna ye camp national de la brigade citoyenne du Mali o tako filanan a bɛna ye o kɛnɛ kan min ni a labɛnna an ka minisiriso min bɛ yen nɔ ni a ɲɛsinnen bɛ farikolo ɲɛnajɛ koɲɛw olu ma o bɛna kɛ o kɔfɛ sa fɛn min ye Burukinabew ka minisiri ɲɛma ye ani an ka jamana ɲɛma ni o ye général d'armée Assimi Goïta ye u bɛna ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya ɲɛma kɔrɔ ni o ye dɔgɔtɔrɔ Choguel la Kokala Maiga ye kunu utukalo tile 19 san 2025 ale kɔni bilela ka taa kasubunba o la ka sababuya kɛ ko jamana nafolo dɔw kɔni a ka duni kɔni sera o ma ka yira la ka fɔ ko dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala yɛrɛ kɔni kɛra minisiri ɲɛma ye kabi san 2021 an ka jamana ɲɛma ni o ye général d'armée Assimi Goïta ye a y'a kɛ minisiri ɲɛma ye o kɔfɛ fɛnɛ a tilala ka bɔ minisiri ɲɛmaya la san 2024 o kɔnɔna la ka sababuya kɛ a ye kumafɔbali dɔw kɔni fɔ ni ka ɲɛsin jamana marabaw olu ma dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Maiga yɛrɛ kɔni tun bɛ munumunu na dɔgɔkun tɛmɛnen yɛrɛ kɔnɔna la kiriso o kɔnɔna la a kɔni laban de kɛra kasubunba taga ye cakɛyɔrɔ min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinin bɛ ji kɔni mana walankata ka don maaw kan u bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ a la cogoya min na o cakɛyɔrɔ kɔni bɔra k'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye kabi samiya kɔni ale donna ji walankatali kɛra sababu ye ka maa 21 ni ka olu kɔni bɔnɛ u ni na maa 33 olu joginna denbaya 9 de kɔni bɛ yen nɔ minnu ni ji kɔni walankatara ka don olu kan ni a kɛra tiɲɛni ye u ma a juguyara sigira minnu kɔni ma a juguyara marabolo yɔrɔ minnu kɔni masa o de ye Kulukoro Kidali Nara ka taga se san o ma marabolo ɲɛmaw olu kɔni kelen don ka u sen n'u bolo kɔni don ka se ka dɛmɛ ni ka o don denbayaw ma gɛlɛya kɔni ɲɛsinen bɛ minnu ma baloko tasira ani fo ka taa se furako tasiraw olu ma météo y'a yira k'a fɔ ko sanji kɔni bɛ to nala sanji nali yɛrɛ kɔni bɛ se ka kɛ sababu ye ka ji kɔni walankatali tɔ ni ka o cari o de la a ɲinina maaw olu fɛ ko bɛɛ lajɛlen ka i hakili to i yɛrɛ la maaw ka bɔ jidabolo kɛrɛfɛlaw olu la ani pɔn kɛrɛfɛla minnu fɛnɛ bɛ yen nɔ ni ji walankatara a bɛ se ka tiɲɛni kɛ maaw ka wuli ka bɔ yen nɔ ani tuguni fɛn min ye ji kɔni sa ni ale ye nali daminɛ i k'i ma don yɔrɔ la yɔrɔ min kɔni ni ale jijalen don kosɛbɛ météo kɔni y'a laɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka i hakili to ni kangarida ka ɲi ale la bɛ yen nɔ ni a ɲɛsinen bɛ ɲɛnaminafɛn kɛlɛli olu ma utukalo tile 15 ka taa se a tile 16 kɔni o ma a cakɛyɔrɔ kɔni babolo yan fanfɛla o la olu wulila ka u jɔ ni ka u kunda kalabankura kɔni o kan kɛrɛnkɛrɛnnenya sa yɔrɔ min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko club prima u taara u kunda yen kan wagati min na sa u taara ni ka taa ye k'a fɔ ko maaw kɔni bɛ shisha min de kɔni na yen nɔ u ye shisha bara 29 ni ka o de kɔni ta ka taga ni a ye ani maa 4 wele kɔni sera olu fɛnɛ ma an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ Banaba ni Bamakɔ ni ɲɔgɔn cɛ dɔ bɔra a bolimafɛn kɔni ale sɔngɔ la ni o ye a pase ye a tun bɛ sefa wari 600 de la sisan a kɛra sefa wari 500 ye nin kunnafoniya in dira utukalo tile 18 san 2025 Banaba n'a lamini bolimafɛn bolilaw ka ɲɛma ale fɛ a y'a yira k'a fɔ ko n'i y'a ye ko dɔ kɔni bɔra Banaba ni Bamakɔ cɛ pase kɔni ale la a sababu ye Banaba dugutigi ale ka kuma ɲɔgɔnya o ye nin kɛra nisɔndiyaba ye Banaba n'a lamini maaw olu bolo an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ Maɲina ni Bamakɔ kɔni ɲɔgɔn cɛ sira yɛrɛ kɔni ale tɛ yen nɔ bolimafɛn min yɛrɛ kɔni tun bɛ n'a tun bɛ maaw ta débrouiller la ka na o bolimafɛn kɔni fɛnɛ ale jɔra Bafulabe n'a lamini gɛlɛya kɔni bɛ olu kan kosɛbɛ sirako ale la kɛrɛnkɛrɛnnenya sa sira min bɛ yen nɔ ni ale bɛ Dinkala ale ni Kobiri ni ɲɔgɔn cɛ nin sirako fɔlen yɛrɛ kɔni tɛ se ka bɔ hali dɔɔni a kɛra sababu ye ni ka bolofɛnw yɛrɛ kɔni sɔngɔ olu gɛlɛya n'a y'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye jaba ye ale bɔrɔ tun bɛ feere sefa wari 2500 satari
yɛrɛ sɔrɔ fo sefari 2000 ani 500 kɔni o la pomme terre ka taga se namasaw o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw kɔni ma minnu bɛ bɔ an ka faba kɔnɔna la ka taa banamba olu yɛrɛ kɔni tɛ ka ye ɲɛla bilen yɛrɛ. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa kɔngokaw ka jamana ale kɔnɔna la tile damadama kɔfɛ fɛn min ye bingani wale kɔni taara ni ka kɔngo ma olu sɛgɛrɛ kɛrɛkɛrɛ sa u ka jamana tile bi yan fanfɛla maaw kɔni a kɛra sababu ye ka finti gansan maa 52 ni ka olu bɔnɛ olu na musow ka taa se denmisɛnw olu ma ni bingani wale kɔni taara maa minnu fɛ sa o de ye groupe armé état islamique maaw ye u ye dugu kunturu kelen kɔni ni ka ale jeni maa bayirika caman de kɔni bɛ yen nɔ denbayatigiw la u y'olu fɛnɛ kɔni jɛso maa caman kɔni fɛnɛ bɔra i sigiyɔrɔ kɔni ale la a kɛlen bɛ gɛlɛyaba ye baloko sira fɛ kɛnɛyako sira fɛ ka taga se jiko fɛnɛ ale sira ma. An bɛ taa Sudan fana an bɛ san 2 bɔ bi Sudan fɛnɛ kɛlɛ bɛ ale jamana o kɔnɔna la kɛlɛ min yɛrɛ kɔni ni a kɛlen don sababu ye ka maa bayirika caman ni ka olu kɔni bɔnɛ u ni na maa caman de fɛnɛ kɔni bɛ yen nɔ ni o ye maa miliyɔn caman ye olu kɔni fɛnɛ bɔra u sigiyɔrɔ la ni ka u kunda yɔrɔ wɛrɛw kɔni kan u ka laɲini tɛ fosi ye o de ye ka se ka marifaci kɔni ni ka o jɔ a kɛra sababu ye sa ni ka kolera kɔni don jamana ale kɔnɔna la o ni a ɲɔgɔnna wɛrɛw hali n'a sɔrɔ dɛmɛ kɔni bɛ ka se u ma gɛlɛya kɔni fɛnɛ bɛ u ka banako ta sira fanfɛla la. Mali kunnafoni jabaran najɛbaw aw kulo garisɛgɛ kɛra ni kunnafoni damadama de bi ni k'a da aw kulo kan aw ni ce aw ka lamɛnliko ɲuman na aw k'an bɛn don n'a nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.